Balima Anyokuma, très urgent. Balima bien mardi 3 février 2026. Balima ou Kabakoko de Bedugono. Asimi Goita Kanubagao de Beka Bobby. Mena, en balma do photo ira aula. Abora ay révélation badeke insécurité problème be kay marla kata fo karta côté fafala kita marala malien mogo de beka boka kuma bi malien anga jamana de beka klana bi malien mena balma chere kuma kan kala aw ni ambe je kala de ñon fe malien anga kuma kan na me fa nga foli be malien de ñuma bela jele ni mo mo ko ngolo bi kanda la ka yala ko nga foli be be bon ne ko ni ne bora malla mamen ko sobe bora malla mamen ko sobe ko men mbate ko sobe ne kontani mbade tara malla usi sango mali mon bita malla ga tabo bawli fawli koroni dogoli la famille bela jelina bon ne go depuis la walela ne tule mbanga so basude ko merci. Allez, Assimi Kanoubaï, allez, de transition fait. Parce que, y a de belles Kongola, de Koko Assimi Kota Filadro, qui est face de Ndjoudo, y a belle gain ka belle transition ko. Awani Fanaï, ala be tien, ala neve ala phobie. Ma bébé, benye beka yelebi. Ne dangade donde. Na nye faso de njugu da ala ka malu na simi be ka faso jo tienka ala ka simi ka kalu mene ala ka simi sangorota mina be ka jo ngalunga ala ka libu mba do do na dungudu anga janga e ambalma cheka kuma tola mesa e kuma munde pa terusu nutina kana sidren jeni kati du kono sandate ni bomo du kono bini ula kibe sansi taraki ibita aramu do isansi la eni ala cheo anga ñigo ñininga de contrôle jamana sécurité avec la ñaari wa ou bien avec la juya de kuma be fe avec la tienne ka fe de anga ñigo ñiningo yoro la de o tien mo cité sur la soufe kanebo voilà mo cité sur la soufe kanebo muru ba jati na ga ou bien mega kuma jamana gouvernement juya kama juya la ou bien mega kuma ka fo mbura malla mali mandinye ou bien des maliens les maliens 100% de kataka Mali 100% Traoré. Nete fui fo Mali kunga ni mamunye ubie bengalon taka da Malila ubie bengalon taka da Afriki jamana wole ula mafemu makenya. Ne tara ni nundi la kata ni go sere ka don almana juma. Ambi ka tasira mun fe. Sira limante bi. Sira limante sini. Kuma bana. Parce que ne nyebe sira muna. Mou be ka jaka de srali damna terusu ye kuma bana jamana kono wala ka jama raison dama mun be no nu be ka jaka srali damna terusu ye ko bare manda ko seto lu ye ko lu tise ka keleke ko marfa to lu bolo kan sigi kan jugu roje ngo mi sigi ka fo ki jugu roje aw ba fe tu u kana an coloniser tu de wa ou bien avoir fait aucun dugukolo de minanga tukunde wa jema ni Bamako che terusu de ta koto bisi la jo ka mogo nyininga ikomi jamana ikomi olu de tai jamana sisa mogo de be ka sagale sara terusu ye no wa ba fe ko mali terusu ko ka ba jogo disa ayo foanya na de aba fe ka ba jogo mi jine koro ou bien aba fe ka ba jogo mi parce que désordre kadanye foka damateme quoi désordre kadanye foka damateme quoi maliko aba fe akate chudi ay boa ko onye fone nyana ne ko me o kuma parce que maliko be la sero do ma désordre mumbanga anga ko la sisa na ma dabla wallahi halika préféré takata si waro fe ula kono akausa akausi ika toga jamana nundo kono kwa wallahi billahi kuma befle sali désordre mumbe malabi kwa désordre mumbe malabi ngalon tige mo sitse ka wofa malen be kuma ime ala tien bange bi obe club balma cha kuma kana nunu ya Assimi deme baga baudi wakati mina moktika kumbe kashila uchama kuma dala de belan turturu ne turu sara munga doma muma domina oba don ko kujukudu ne danga de donde
ni anw be kan n'anw t'anw ye fa ni ne Seku Tunkara ye fasoden jugu di ala ɲa bɛ bɛn ka nin kɛ la dɛ ala ko yira aw maliyɛnw na ala kana n sutura dɛ fiyewu ne ye maliden jugu di ne Mali ka diya Mali ka jɔ tiɲɛ kan ni ne Seku Tunkara ka laɲini dɔ ye ala k'o fana tiɲɛ fana bange n'Asimi bɛ tiɲɛ kan ko Asimi bɛ ka Mali jɔ tiɲɛ kan yɛrɛ yɛrɛ de ala ka Asimi sankɔrɔta dɛ ala n'Asimi bɛ tiɲɛ kan ala i ka Asimi sankɔrɔta i ka Asimi kɛ kalo yelen n'a bɛ tiɲɛ kan mais n'a bɛ nkalon kan ala i ka libu i ka bɔ an kunna pewu i ka na ni halaladen dɔ ye bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko amina halala bɛɛ y'a mɛn an ka kuma tɔ lamɛn militaire ti se k'a ka wo fa polisi ti se k'a ka wo fa mɔgɔ si ti se k'a ka wo fa hali mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ mairie la u ti se k'u ka wo fa mɔgɔ si ti se k'i ka wo fa mɔgɔ si ti se k'i kɛ kɛwale ɲuman kɛ jamana kɔnɔ k'a fɔ ko an bɛ sini ma ko hali ni jamana ma bɔ nɔgɔ la a bɛ bɔ nɔgɔ la ka bɛn anw denw ta ma u bɛ k'a rɔ nɔgɔ ka taa fɛ de kuwa u bɛ k'a rɔ nɔgɔ ka taa fɛ désordre min bɛ anw ka ko la bi u bɛ ka nɔgɔ ka taa fɛ di Asimi ye mɔgɔ ma bɛ Mali fa y'a bɛɛ kɛlɛ Ben le cerveau filɛ kaso la Choguel Maïga filɛ kaso la Abbas Dambele gɛnna ka bɔ sɔrɔsiya la olu minnu ye Nord libéré Masa Jibaru donso ɲɛmɔgɔba minnu fana tun bɛ ka Masina sécuriser Amadou Ɲɔnzɔn ninnu u y'o fana minɛ k'olu don kaso la terroriste taara Masina fan tilancɛ bɛɛ minɛ c'est-à-dire a tɛ sɔn ɲɛfɔli ma hali wagati min na Irisiw ka mɔgɔw tun bɛ Bandiakara yan fan ninnu fɛ Asimi taara k'u rappeler ka bɔ yen Irisiw ka mɔgɔw tun bɛ Mopti wagati min na u camanba tun bɛ Mopti kun sumalen don Asimi y'u bɔ yen de secret militaire dɔ bɛ yen n bɛ kun bɛ dan yɔrɔ la quoi n tɛ se k'a bɛɛ fɔ n ko ne bɛna fɔ n kɔnɔma de don quoi kuma bɛɛ bɛ n tɛ se k'a bɛɛ fɔ quoi mais mɔgɔw tiɲɛ bɛ na quoi ko dɔ bɛ n dimina cogo cogo n t'olu fɔ quoi je vais me réserver wallahi billahi Asimi kan ka minɛ ka dulon Bamakɔ suguba de la ni n kɔrɔnɛ cɛ Asimi tɛ se n'a tora jamana in bi n'a tora Mali bɛ kɛ sura ɲɔgɔn na se n'a tora Mali ala de corruption à ciel ouvert an tulo dɔw b'an na n'o an ka muɲu parce que a ma se ma u ma t'e ka dugu minɛ u ma t'i somɔgɔ ka foro minɛ u m'i fa ka saga minɛ ka ko jaga u m'i ba ka saga minɛ ko jaga o de y'a to i b'i geli nɔgɔlen den waga k'an ka ko saba ko tout va bien turu ma si ma di mais bɛɛ bɛ ka kuma bi parce que turu bɛ ka se bɛɛ ma billahi u ye Mali minɛ ka ban déjà c'est-à-dire que ni sɔrɔsiw ma Asimi gɛn n'a ma Mali perdre a ka fɔ ma tu n'Asimi ye Mali solution a ka fɔ ma tu ɲɛmɔgɔ de an ka kuma tɔ lamɛn cɛ zon suɲɛniw corruption cɛ o bɛ dugu o dugu la ala tɛ barika dugu la wagati min an bɛɛ kun bolo bɛ ɲɔgɔn bolo M5 ni sɔrɔsiw bolo kun bɛ ɲɔgɔn bolo ala ye Asimi kɛ le président le plus aimé de l'Afrique mais depuis donna janfa ni jɛnɛya ni suguru tɛgɛ ni manamana ko la sɔrɔsi manque bɛ anw na o de y'a to u bɛ ka fan bɛɛ ta donso minnu fana kan k'an dɛmɛ Asimi bɛ ka donsow kɛlɛ cɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ Mali fɛ cɛ t'a si fɛ sɔrɔsi ɲumanw bɛ ka taa kaso la Abbas Dambele bɛ ka minɛ ne ma Sakaraw bɛ ka minɛ aw bɛ fɛ jamana ka libérer depuis Asimi ko ta tɛgɛ da Abbas ni ne ma kan ne ko non ko c'est fini an ye Farabugu perdu dugu tɔ bɛ ka ɲagami ka taa fɛ de ni sɔrɔsi tɔ ko bɛ tugu a kɔ natabaya la a ye taa fɛ an ka balimacɛ ka kuma tɔ lamɛn karta ni jɛman cɛ i taw ta kana sagi ko kana Bamakɔ ka taa karta kana terroriste de b'i lajɔ tilegan fɛ ka don i ka autobus jamana autobus kɔnɔ k'a f'u ye i komi olu de ta ye jamana ye aw ko an bɛ jamana mara la aw ko jamana bɛ ka avancer an bɛ ka taa tan cogo min nin tɛ jamana avancer cogo ye dɛ parce que désordre mun b'an fɛ yen quoi mɔgɔ si tɛ baara kɛ gouvernement kɔnɔ o mɔgɔ ka dɔgɔ n'i ye mɔgɔ 100 da gouvernement kɔnɔ ko mɔgɔ min bɛ baara kɛ mɔgɔ min b'a kɛ ni jɛlenya ye ani mɔgɔ min b'i miiri sini na n'i y'a dan i bolokɔni duuru la a tɔ bɛ to kɔfɛ quoi voilà an tɛ miiri voilà suɲɛni a y'a yira de suɲɛni de bɛ ka kɛ an ka gouvernement ni fɛnw bɛɛ kɔnɔ seere tɛ yɔrɔ si nkalon tɛgɛ karamɔgɔ bɛɛ ko ko nkalon bɛ ka tigɛ bɛɛ maliyɛn hɔrɔn bɛɛ bɛ ka ɲɛ bɛ ka yɛlɛ bi miiri de tɛ maa ko la bilen wa ou bien a t'a dɔn an bɛ ka u bɛ an ka jamana lataa cogo min fo c'est à dire an tɛ saya de fɛ wa ou bien c'est à dire ne t'a dɔn komi n'i ye ne yɛrɛ mantu ne ye ne kuma Dakar la quoi ne kuma Dakar la a mɛnna quoi ne kuma Dakar la parce que ne ɲɛ bɛ jamana situation na cogo min a ma diya ne ye quoi a ma diya ne ye mɔgɔ ka manamanakan tɛ nin ye
mɔgɔ ma nin fɔ ne ɲɛna wasaw fɛ ne yɛrɛ de taara ka taa yaala k'a lajɛ voilà ni mɔgɔ ma dan kumakan la video dɔw bɛ yen nɔ n ye dɔw bila sisan jɛman sira ani karata sira ni ɲɔgɔn cɛ a y'u video lajɛ ne t'a fɛ k'a fɔ ko mɔgɔ y'a fɔ ne ɲɛna dɛ ne yɛrɛ de taara a vérifier k'a dɔn don dɔ bɛ na n'an banna ka saya ta ko an bɛ balo dɔrɔn de nɔfɛ an ti balo an ti sa o de ka jugu diɲɛlatigɛ rɔ fɛn bɛɛ lajɛlen ye quoi balonbaliya ni sabaliya parce que o ye ɲimanɔgɔ de ye quoi a bɛɛ lajɛlen an balimacɛ ka kuma mɛn awa n ta a kelen ma bɔ ka kuma dɛ mɔgɔ caman de bɔra karitaka caman de bɔra ka kuma an ka balimacɛ fana ka kuma mɔgɔ t'a foyi la ne mago t'a si la ne man ka kule su ni tile ko karisa tan ka lakana ko karisa tan ka lakana ne ye Ablaye Mayiga wele ka dɛsɛ ko karisa lakana ko gɛlɛya bɛ yen lamini komini mɔgɔ 24 de bɛ yen don o don marafatigiw de bɛ dugu kɔnɔ mɔgɔw silannen don population silannen don aw t'an ka sinɔgɔ a bɛɛ lajɛlen jɔlen don an bɛ mun de kɛ sisan an ka man ka kule ko karisa sira tɛ karisa k'aw bolo nka mun bɛ karisa kɔnɔ bi an yɛrɛ bɛ an mago tɛ sirako yɛrɛ la an b'a fɛ o de ka bɔ an kunna bi o de ka dilan man ni sirako yɛrɛ ye an bɛ mun de kɛ an man ka kuma fanga fɛ ka fanga tigilamɔgɔw wele ka dɛsɛ u tɛ taa karisa jɔlen don voilà kuma bɛɛ filɛ joko Bamakɔ kura voilà kuma bɛɛ filɛ aw ɲɛkɔrɔ maliyɛnw et puis n t'a dɔrɔn dɛ an ka nin tigi fana lamɛn tuguni en tout cas kuma yɛrɛ kɔni fɔ ka ban kɔni kɛlɛkɛminɛn kɔni kɔfɛ kɔba dɔ wɛrɛ tɛ Mali la dɛ kɛlɛkɛminɛn kɔfɛ foyi 0 égale 0 kɛlɛkɛminɛn kɔni kɔfɛ 0 égale 0 foyi tɛ Mali la k'a bɛ marché a tɛ yen foyi an ka tiɲɛ fɔ dɛ kɛlɛkɛminɛn kɔfɛ foyi tɛ marché Mali la 0 ale terroriste minnu filɛ nin ye wula kɔnɔ bi Mali n yɛrɛ b'a fɔ Mali l'armée b'a fɛ ka dɛsɛ wula o parce que ka bɔ Jijeni Tilebi yan fɛ ka taa bila fo Nyoro ka taa bila fo Karata a toro ninnu b'a la a ka ca mɔgɔw 3000 ye a ka ca mɔgɔw 5000 ye marifatigi ninnu bɛ a ka ca mɔgɔw 5000 ye ka bɔ Banamba ka taa bila Bɛlɛdugu la ka taa Babile la ka taa bila fo Karata ka taa bila fo Bafilabɛ a bɛɛ toro ne yɛrɛ b'a fɔ militaire b'a fɛ ka dɛsɛ wula o ni ne b'a fɔ yere militaire b'a fɛ ka dɛsɛ toro la non fo an ka tiɲɛ fɔ quoi kɛlɛkɛminɛn nali kɔfɛ Mali la foyi tɛ yen min bɛ marché hali o bandi minnu bɛ tu kɔnɔ u commencera ka dɛsɛ u la fo an ka tiɲɛ fɔ quoi trop c'est trop voilà a kana dɔ wɛrɛ kɛ hali bisi gouvernement bɛ se ka bɛn ka bisi 1000 bɔ ka bila Bamakɔ n'a maraw ni Kayi n'a maraw ni Segu n'a maraw la ka transport kɛ dugu kɔnɔ Mali gouvernement bɛ se ka dɛsɛ o la Mali gouvernement bɛ se ka dɛsɛ o la k'o to commerçant bolo mun na o bɛ to commerçant bolo pourquoi Burkina ka 375 bis ka bɔ ka bila dugu kɔnɔ mun bɛ se ka Mali bɛlɛ o la mais dis donc mun bɛ se ka Mali bɛlɛ o la mo fɛ ka di i fa sara i ka di i fa ɲɔgɔn bɔ n'i ka di i fa tɔgɔ datugu ka fa fɛn bɛɛ ye ka to yen nɔ ka fɛn bɛɛ ye ka to yen nɔ ka marifasa kelen ninnu kɔnɔ ni ma min kɔni ko kisɛ marifa tɛgɛ la kɛlɛkɛminɛn tɛgɛ la i ya kalon tigɛ kɛlɛkɛminɛn mais o kɔfɛ dɔ wɛrɛ tɛ yen ko pétrole bɛ Mali la ko pétrole bɛ ko nin bɛ yen nɔ mais a dugujɛ cogo min na o pétrole baara tɛ se ka daminɛ mun y'a to tɛ se ka daminɛ ko gaz bɛ yen mun y'a to tɛ se ka daminɛ san joli bi ko ni basigi tɛ jamana kɔnɔ ko basigi bɛ se ka na jamana kɔnɔ cogo jumɛn basigi bɛ na cogo jumɛn f'i ka basigi mɔgɔ minnu bɛ basigi bɛɛ f'i k'u kɛlɛ de o tuma an bɛ to taa pole Mali la wa Mali bɛ to nin bɛ cogo la wa Mali bɛ to taa wa non mais non yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ an k'aw jateminɛ n'i y'a sɔrɔ hali duguba mɔgɔw bɛ ka goudronner sa partout hali o pavé da min daminɛ na o bɛɛ dabilara voilà quartier ko pavé min bɛ da o bɛɛ dabilara mun de bɛ yen tuguni mun de bɛ yen poutre foyi tɛ mun de bɛ yen mais non n'i y'a ne yɛrɛ tɛ kuma sisan n'i y'a ne yɛrɛ tɛ kuma groupe yɛrɛ kan sisan n'i y'a ye groupe yɛrɛ lɔgɔ tɛ ne na tuguni quoi parce que baara bɛ u bɛ ka président Kasumi Goyita n'a ka mɔgɔw bɛ ka baara kɛ cogoya min na ne yɛrɛ bolo cɛ c'est à dire que nɔgɔ bɛ yen quoi nɔgɔ b'a la quoi nɔgɔ b'a la ka taa Segu kana Banamba ka bɔ Banamba kana Bɛlɛdugu ka taa bila fo Nyoro Nara ka bɔ Nara kana Sebabugu ninnu ko militaire ka misɛn ka c'est à dire que trop
bugu nota bugu chawr bugu nunu toro ni mbedi bero kata bla fo kaye ba fla bla kata fo usubi janja toro mbedi bero me jame dogo do ni bamba ka fo Dijeri a 0 mètres de Dijeri. Commandant Oubé, préfet Oubé, Kolokani, Oubé Banama, Oubé. Nerekoro, Benedugu Sand, Toro Benimbero, Emunyo Sabu, Dame Dongodo, Murja, Toro Benimbero. Abubaka for so anatli. Na ana mole besisa, mole, usibeka mole makono. Katino naka fanga usibeka muma kono, katoro nunkele. Usibeka muma kono. Ana wolo dugu. Toro tarakatale wa jaga minula. Fanta kleu, fantu bulu. Am wala kasmo ko taraka fanga bulu. Mumu bulu, usibeka muma kono. Finalement mena pa, wajiba mefma. Hali gugo be tika kabikana, ibe fma quoi. Mais ça c'est quoi ça? Ça c'est quoi ça? Mais non. Allez, Murtala baka marido ntoro su anakle. Murtala baka marido ntoro su anakle. Qu'est-ce que vous faites? Donc malien kuma be flani. Kuma be flala ka tien bandi. Ne fode. Ibi dugo femela ti dugo alala. Bi transition munu yere be transition fait bi o lebe ka boka kuma bi. O lego ko ça ne va pas. O de anya foka dese. Ambe ni bela jatika wale mogo be va et vient Mali yoro ni ñonche. Tu vois? Mumbe armée malienne bali kanin takata kabo mogo dala. Une armée. Voilà. Donc Malien de Kundo, Malien fait France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada, ka warchi no ala be Senweb application téléchargée. Na Senweb application téléchargée abene ka kor promodo urgent 10 € na o ya reta ko fa baga banque information be du. Aw sumo be Malla Sénégal, Côte d'Ivoire, Cameroun, abulu ka orange numéro do anu to be 40 ga na waro chuma paso orange bonera sur place. Wakato jabe warchi dorome kila wata sara de Kundo akambe.